ɲininkali bɛ salli wele kun kan ko salatu khairu minan nawm ko dɔw b'a fɔ fajiri weleli fɔlɔ de la 3 heures wagati ou 4 heures wagati dɔw fana b'a fɔ ni fajiri kɛnɛ cira de u bɛ salatu khairu minan nawm fɔ ni masayila min filɛ nin ye Ibn Usaymin ɲininkara nin na a bɛ kuma ka fana ka Riyadu Salihina ka fana Riyadu Salihina a janu yɔrɔ la a bɛ kuma masayila in kan Ibn Baz ɲininkara masayila in na ni masayila in taara lejinatu daima libusil ilmiya masayila in taara u sɛgɛrɛ u sigira kan salatu khairu minan nawm a bɛ fɔ fajiri weleli fɔlɔ de la wa ou bien a bɛ fɔ fajiri weleli filanan de la a bɛ fɔ fajiri weleli fɔlɔ de la mais fajiri weleli fɔlɔ juma kataw ye mɔgɔ sɔrɔ yan dɛ hadisa minnu nana ciden ko salatu khairu minan nawmi ko fajiri weleli fɔlɔ ko salatu khairu minan nawmi ka fɔ o de la hadisa nana nin cogo la bon ni hadisa mɔgɔ minnu ma nin faamu de weleli min bɛ kɛ 3 heures weleli min bɛ kɛ 4 heures u bɛ salatu khairu minan nawm fɔ o kɔnɔ o ye kataw ye ni ciden ko weleli fɔlɔ ciden kan bɛ juma ma ni fajiri kɛnɛ cira ni fajiri kɛnɛ cira weleli min bɛ kɛ o de tɔgɔ ye ko fajiri weleli weleli min bɛ kɛ 3 heures weleli min bɛ kɛ 4 heures ciden ka hadisa sahalenw na ciden m'o wele ko fajiri weleli ciden ye weleli min wele ko fajiri weleli o ye de ni fajiri kɛnɛ cira weleli min bɛ kɛ ciden ye o de wele ko fajiri weleli a ko salatu khairu minan nawm bɛ o de la mais ciden ko weleli fɔlɔ mun na parce que ciden ko bayna kullu adhanayn sala ciden ko salli wele bɛ ani salli kɔrɔta ni ɲɔgɔn cɛ salli bɛ ajanayni ciden ye salli kɔrɔta a y'a wele ni hadisa kɔnɔ ko salli wele donc doni kama ko ni ciden ko weleli fɔlɔ a kan bɛ ni fajiri kɛnɛ cira weleli min bɛ kɛ o de ye fajiri weleli fɔlɔ ye iqama salli kɔrɔta ye filanan ye ciden kan bɛ nin de ma n'a ko fajiri weleli fɔlɔ ni fajiri kɛnɛ cira weleli min bɛ kɛ o ye fɔlɔ ye iqama salli kɔrɔta ye filanan ye weleli fɔlɔ fɔra nin de kama mɔgɔw ma nin de fa donc salatu khairu minan nawm a bɛ fɔ fajiri weleli de la fajiri weleli fana yɛrɛ ni fajiri kɛnɛ cira weleli min bɛ kɛ o de ye fajiri weleli ye mais weleli min bɛ kɛ 3 heures ou bien weleli min bɛ kɛ 4 heures weleli fɔlɔ ciden ye o weleli fɔ mun na inna bilali yujanu billayl ciden ye o weleli kɛ ko su weleli de a m'o kɛ fajiri weleli a ko bilali bɛ weleli kɛ su kɔnɔna de la sufɛla de la o kun ye mun ye liyuaqija na'imakum wa yarju qa'imakum bilali bɛ weleli kɛ sufɛ pour mɔgɔ minnu bɛ sinɔgɔ la kaw kun a ka suguri dun mɔgɔ minnu bɛ nafila la pour kaw sagi a ka taa suguri dun bilali bɛ weleli fɔlɔ min kɛ sufɛla la ciden y'o wele o salli wele a m'o fɔ fajiri weleli la k'o bɛ kɛ sufɛla de la o kun ye de ka sunɔbagatɔw kunu ka nafila jɔbagaw sagi ka taa suguri dun ma donc o tɛ wele ko fajiri weleli ciden ye min wele ko fajiri weleli o ye de ni fajiri kɛnɛ cira wagati sera weleli min bɛ kɛ ciden ko salatu khairu minan nawm ka fɔ o de la n'a ko weleli fɔlɔ ciden kan bɛ ale de ye fɔlɔ ye salli wele ye filanan ye nin de ye mɔgɔw minɛ donc mɔgɔ minnu 3 heures n'u bɛ salatu bɔ 4 heures n'u bɛ salatu bɛ u bɛ kataw la dɔɔni kɛbaaw k'o ye kataw de an ka derisu sera ma ewa Riyadu Salihina kɔnɔ Ibn Usaymin ye faranfasiya min fɔ a la wagati a kasetu bɛɛ an y'a fɔ a kɔnɔ a lajnatu daima ni masayila yiral'u ma u ko salatu khairu minan nawm bɛ fɔ fajiri weleli ni fajiri kɛnɛ cira weleli fɔlɔ in tɛ min bɛ kɛ sufɛ o tɛ Ibn Usaymin ka fatawa la ye nin bange Ibn Baz ka fatawa la ye nin bange donc minnu b'a fɔ 4 heures weleli la minnu b'a fɔ 3 heures weleli la ko salatu khairu minan nawm kataw don a tɛ fɔ o yɔrɔ la kɛlɛ a filanan u ko i bɛ mɔgɔw ɲagami e bɛ jamana min na ko dɔ bɛ yen masayila dɔ bɛ yen
ebe jamana mununa na ya sor hari masatil ikhtilafiyatu jamana fam chama be minka kyoka ikana sosolinati ikana funko nyonya ni sosolinati islam na ya sor dina famu be minna harin ninkera masalatil ikhtilafiyai jamana fanchama misiru be minka ke oka ika do imbila na ya soro famu be minna janko jamana misiru fanchama be minka fajiri weleli ka salatu bola ode ka kene ode sahalendo mimba ke 3h iba ke 4h be qatawde la o ka famu mo ko famu hari na ya soro doni ke ba wore ya fo doni ke ba nyuma ko o ya qatawe tele apula na be mo nyagambi ni dunando nana ale delilam bala donen be fambe ka fo salatu khairu minan nawmi be fo fajr wala riza ni dunan do nana ayi e ka salatu khairu minan nawmi aya ame ewa weleli folola na ye fajr salli jonya bila katawla na ye fajr salli o wakati parce que ale jate la fajr kene de chira salatu khairu be fo ni fajr kene chira e ka salatu boli kera sababu ale ye fajr salli o wakati ale dunande atemetero aye ka salatu kamme aye sogoma salli ka fajr salli jonya ka salli tiya ede don jonya bila katawla ede don a ube dunando de suguru wakati sera ale ya ka suguru boko abe dumuni ke doro 3h 4h eye salatu khairu minan nawmi fo ale dunande parce que ale nyana salatu khairu minan nawm ale pado be do ube fo fajr welerida 3h eye salatu khairu minan nawm fo 4h eye salatu khairu minan nawm fo aya ka dumuni toy ko parce que fajiri kene ci la salatu khairu minan nawm fora ka sur jaaye ma fo wakati la donya bala ka dumuni la ede do ibe ke sababu kam go toro de donc ambe min fo salatu khairu minan nawmi fajiri weleli abe fo de la ni ci don ko weleli foro ci den kambe fajiri weleli de ma fajiri salli korotali e fulanay o doko kunutu min fule nambe duma ka sungalola ka fo adwawu fo yala har ni sungalote e ka sufin na fila wotire la be da ka duma ka ba la ite duma ka har ni sungalote wakati e ka wotire ibe se ka kunutu kalala parce que cidenya ali hasan ibn ali allahumma hadina fi man hadaita cidenya ali hasan ibn ali de la dunya ko ka afo ode ko aka kunutu la ka wotire la ko aka kala donc wakati ka wotire la ibe se ka kala me ka duma ka wotire la wakati be ni sungalote sunnato e me ibe se ka fo har ni sungalote e ka wotire la wakati be se ka fo bon ko dogotoro ko ale ka sumbila ko ewa na ye furawuta wakati mi donc abe se ka su doni mais wakati do fana bena fo ka sumbila bon ko wakati munu sungalo la na lebe sumbila do munu na sungalo o saraba kawa wajibi doke nyinin kalibe ni naire ibe do munu bila bana inkama ibe do munu bila ni te se ka sungalo la ni sungalo temena ibu sarade waye wajibi de kan ko doko munum bu dambi kata silamiyama no ba fo ko be jahadi wula bo ko yoro do be no tara e kan na folo ube ka seneke fe ku beta ku be jaka mina ila ku be femmi mina e ka seneke fe la ko jaka o be la wasa hay ka seneke fe ni ma jaka wore bo mo
ube ka baga munu mina kata ko ye jakka minila ube wasake la nunun te wasake nin koni yede balaw do de binnika fitina do binnika balaw do kasara do binnika me atila wasa jakkala min bi wala wasa jakkala na ya suru jamana organisation do jamana ka silama nyema yere jamana nyema yere nyema minye silamiya ka nyema ya haqiqai bon ni ulu de wulila ni ulu de yemugo wole baitul mal bubolo ka kesi dila ka fo jamana masakebe mugo wole ni jakka wakati sera jamana masakebe mugo wuri ukata jakka mina mugo la una kana akado kesi kono jamana kono fanta munu nakaka bu dima ni o jamana masake ni o ka ciden sere ma we jakka mi minela we jakkai men ni sugu min fulete jinya kono ni mi minanila balawu de isoro kasara de isoro jakkate utalen ko fe kan na fulo jate iku jakabo ima jakabo ni nade nin ko ni de binde keri ka doro balawu isoro fitna isoro ninke wasa jakala ha alaikum salam ni nyami fo ko anko sungalo la jembe kana fo sungalo te jembe fo ira haramude jembe dagara muso doronde konyola jembe mi daba datugulendo da fini da yelelendo o dagara muso de kerekere boloka ni konyo do muso dama u damana muso be abe jembe fo hari che kana ko ka jembe fo la ide muso de be jembe fo u be ni sonja doni ke komi ni konyo no ya kera muso ye u ka ninke men ni abora wala che u ka jembe fo sungalo do te haram foli fembe yere foli fembe ka foli kenaye abe haramu ni jembete silamɛ sariya ye nɔgɔya kɛ jembe de la musow ka ayiwa o gosi nisɔndiyaw la ni a bɔra a la fɛn o fɛn ye tilenkɛ mina ni tilenkɛ fɛli fɛn da bɛ haramu silamɛya sariya la sunkalo do sunkalo tɛ nin ka faamu fɔlɔ o de ciden de ko sallallahu alaihi wasallam la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna al-hira wal harir wal khamr wal ma'ajifa ciden kun ne kan mantowa ko mogo bena soro ne kan mantola u be harira fini doli la daga cewuye wal hira u be jeneya la daga wal khamr u be dolomi la daga wal ma'ajifan ani fengo fenye felen fengu nye foli fengu ni tilonge fengu ni mijikiu gitariu u be nu la daga ciden ko o mogo bena soro le kan mantola jiyan laba donc ne nya yira na nunum be ya haramu de ce ka harira fini do haramu ni darura mana jene ya haramu ya dolomi ya haramu ya fen mo fenye tilonke felo foli fenni tilonke fenda be haramu ni jembete ni cidenya noya ke muso ye wala donc nin ka fam bon nan bora la ko sisa ko uko e wasungalo la jembe kanafo anana famu ni muso te konyo la jembe ya haramu ya ko sisa demisenu musungalo la ko demisenu be wuli ko ewa jembe bu bolo ewa foli fe bu bolo tasallan kulun bu bolo ku bu gosi kam man kambo ku beta do du kono ka delili ke ko mo ma fen fo ola ko o digle mbade balela o tora bade baleka donc ambe min fo silamia sariya man nunu la daga abe mogo toro mogo be kuma ka comme nunun ta ye demisenu de wode chaman fari fakala sino kodo atebbe delili yere tebbe an kanga demisenu lammo minka ko adabu minka delili baliya demisenu kanka lammo delili baliya yere de ka o janko mankam min fulala kata do walli du kono anu be mankam munun ke kari kono no feuna mogo toro de bala tonyali de bala silamia sarate so afana maw silamɛ sariya ma jɛnda ma ma sɔn a ma sariya mu bila sira fana mɔgɔw yɛrɛ de y'u ye k'u to ye hali min ma kuma la
ayu ye ku to ye do jate do demiseniya de do la daw de do mais silamiya sariya la te be silamiya sariya la to nyali de do uka kira nyo de fo no yudambe kata silamiya la silamiya ma wordu di wuluma har ni silama wudo har ni aunta fu ko kafiru ni silama wudo silamiya sariya ma wordu di wulude ma kata mo ka jakamina abanna silamiya sariya ya wordu di fama de ma masala saudiya nunu fle chogome ni fama kan nyamaruka walile amru silamiya sariya ya nyamara de walile amru de ma e ka jakamina mo hola mais ni minte walile amru e keri damana jamanaye idama jamaye ani ki dama nyema boy yere ibi tala silamiya sari hari nan ko silamaw do antu namma anta fo kuma kafira on te so fo hari nan ñu dambi ko silamaw de do mo min be jakka mina mo la nabi wasa ko jakka de wulude te wa alaikum salam bon ni nyammi fo ko ni mo mi ni almami e fatiha kala e mo de fo jombe bismillahir rahmanir rahim ko almami o do no ye fatiha kala ni fatiha banna no be sora kura damina o be bismillahir rahmanir rahim aha sunna de do ni ko ni be sorata adade ma sorata kundela bismillah be fo de me be bismillah fo idaju korode ibe bangeni sora ni ibe kam bangeni sora nye ibe bismillah fo idaju koro me bismillah be fo afulana ko ewa ko su ni mo bi nani salira ika ute musiriki yake ube ala deli minke ala ba mina o ye chinyade o ye hadisa salende kamu su bon ko ñininkali bora lajine ko sina muso fula mana muso fula saba naani abe cee bolo ko bu ka su fere ñogoma mana ni cee kanka si muso min fe ale ba ka su fere aka suna muso ma cee beta si sina muso fe sina muso be wori jade mo be na wori minka ko nimbe cogore andel la kan ñininka ninna anko al-fiqh ala majahib al-arba kitabu min be kuma majhabin nani ka kuma ka uba afado okono ko abe daga muso ka fu fere aka don fere me sarati bala fo ce ka jenai e ka si doni musce beta wa sumi si efe muso kelen ka hakete ice yere ka hakke bala fo ce ka jenanai hari ala kitabul fiqh ala majahib al arba hari nu yakuma info asarati munye ice ka jenana parce que ce ka hakke bala ni ce jenana yede aha nje nayi ika sun ika fere ninka ka wori dama ne beta siye basi tala beke me ni ce ma jenayi hari ni aktigi ka wori mina be predi ni ce ko ne ka muso de ye ne makobe eyre de la sunna ceyin kan hakke do beta sife afula de ka hakke do donte muso kelen ka hakke koy ana je ka hakke de do atese ka do infera abara fo ci sarti e munye fe ceyin ka jena yede na ce ka jena na wakati me abeke ni ce ma jena ye ateke fulana ube ko ni muso be kalobola olo minye fana ka idon fere ni be kalobola ko ce kata isina muso fe nin si abe ko kele inde har ni ebe kalobola ce be sili minke ife ka fo nyonya dorontew ko rew bala mininte ka fo nyonya yo nimbe sarati yede ce ka jenay ale de ka beta sife
ibado addo na tara si ife iba soro kuma do be aba be na ulan kolonyana abe ofoye ube haju de ba bolo addo na sirife ani bo o haju nyana bo aka hakke de be silina har ni ebe kalobo de la ate daga eki ka don feri sina musoma foi che ka jenai iba ale de kanya maru kono don shini fona ekelen ka hakke ta fula be de ka hakke do bon koni afora denkundi saga ni ye denke soro saga fula ibo de faga mais eye den soro wakati mi saga fula setiye eye kelen de saga koni ye saga fula nay soro iba faga ko be chogodi ni kelen de sebi yo wasara fattaqullah masatatum parce que denkundi saga min fule ni chemani don fula bika ni fula setiye kelen de sebi yo o faga o wasara fattaqullah masatatum la yukallifu Allah nafsan illa wusaha ala tenin karba kabila pena min setiye ayira lendo doni ke ba bolo ni fula nyera a yere de tiye yere har ka kelen faga abinna ka boyka ni denkundi saga yere yere de tiye few abinna ka boyka fentika aya nunun koso mais ni mo min ko fana nogoya benye sisa kelen de bembolo bo faga min wakati wore la wakati na tawla ni nye fulana soromba faga basi ti fanaka iye kelen min soro faga ni nogoya kera wakati min ye fulana fana soro ba faga basi to fana law sariya ma bili kade mais ni yere ko nyere ya bili nyere ka nya yuro li soromba ke afaga wa alaikum salam bon koni den korobara munun ba fo ko be den kunde saga faga yere o be chogodi don ke ba ya yira ika den kunde saga faga li bi faade ka asariya bi faade ka a wajibi bi faade ka na se bi faay me dem min ni anana do ifa ko ika awsoro wakati nebolo aya soro awunten ni sariya do anten ni sunna do ube aya soro seten ne den kunde saga ma faga ila silama sariya ma wajibi ka tuguni de me ni yere ko sebi nyere yuruwali benye mbinka den kunde saga faga basitala adagara yikate bon ko ale mogo doye muso de ko saba muso mogo saba abu betogo wele denkelena o be chogodi nunu nye khilafu sunna chide na ka sebo ye ko ke chogomi de law be ko la chogomi an ko to chogola donc togo kelen de be ke mogola mogo kelen togo oda mogola o wasara togo kelen de be ke mogola mogo kelen togo fula togo saba o be na ni nyagambi wude ka fowula ani togo wele wala togo kelen de be ke mogo kelen isimu koni be se ka ke kuniya be se ka ke me ka togo saba do mogo kelen na o ye khilafu sunna min sabatira delilaw kono ibe togo nyuman kelen de nyine kada idenna walim salam bon ni nyam min fo muso do kan yin kalido ko muso fula be a che bolo ko porobale nye voyage ke o ko fe che fana aye voyage ke bonni che imbe na wakati ma ya soro muso do in fana bora voyage la ya fula soro aba damina yoro juma folo sili damina yoro juma ambe yin kalike folo muso korobale nye voyage minke chede kan voyage chede ya nyamra ni voyage aye wasai voyage nke ni cheinde kam makoye wa ube muso nye wasai voyage ke na yere de kam makoye nyin kalibe kan ni na folo
bonna ya soro muso korobale ye wayasi ke ceinde ya nyamariya atara ceinde ka cila wayasi na aye hakke min ke wayasi na tebbi aka don tebbi fona ya fara aka aye si hakke min si efe yere folo ni ce na na bode saraye folo ale talen ko wayasi la ce si su hakke min si efe ani min be nyonka kan nin to wayasi la na ya soro cede ya ci atara cede ka cila aka don tebbi umabbi na ma ya fa ce bode saraye folo cara ka tunu kura damen o na ya soro muso tara yere de ka cila asarala ce kuna ce ya wurru da matamana me tama in kera ni muso yere de ka ciye tama in kera ni muso yere de kan makoy muso nye do munun ke tama yoro lu be bide parce que tamana yere de kan mako kama ulu de bi ulu te jate ce ko donc nu ulu te jate ce ko sisa ce ale talen ko fe ce hakke min ke efe donc ni ce na sisa turu be minna ale sira minna na turu nyesilen tumbe minna abeta siode ode fe na ya sora ne ede tumbe si nin kofe bo ale tamana nin tun na turu tun nyesilen tunye tama dende na doma tumbe si ale de fe me ale tamana turu nyesilen tumbe ninde manana anana kofe na turu nyesilen tumbe minna beta ode fe ni ayo turu keda ayo takere o kofe abe sagi kana ema ambe min jabinde yo enninde subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nyinin kalibe salli wala kunka ko salatu khairu minan nawm ko do ba fo fajiri wala li folo de la 3h wakati ube 4h wakati do fana ba fo ni fajiri kene cira da ube salatu khairu minan nawmi fo ni masaila min fulen ni nye ibnu semeni nyirin karan ni na abe kuma kafana kai riyadu salihina kafana riyadu salihina ajanu yorola abe kuma masaila inka ibumbaje nyirin karan masaila inna ni masaila intara lejnatu daima libusil ilmiya masaila intar ushigire ushigiraka salatu khairu minan nawm abe fo fajiri woleli fulo de lawa ko bi abe fo fajiri woleli fulana de la abe fo fajiri woleli fulo de la me fajiri woleli fulo juma katawu ye mugo soro yande hadisa munun nana ciden ko salatu khairu minan nawmi ko fajiri woleli fulo ko salatu khairu minan nawmi ka fo ko de la hadisan nana nin cogoda bonni hadisan mugo munu man nin famude woleli min beke 3h woleli min beke 4h ube salatu khairu minan nawm fo o kono o yaqatawe ni ciden ko woleli folo ciden kambe jumama ni fajiri kene cira ni fajiri kene cira woleli min beke o de toy ko fajiri woleli min beke 3h woleli min beke 4h ciden ka hadisa sahale wonna ciden mo wole ko fajiri woleli ciden ye woleli min wole ko fajiri woleli o yede ni fajiri kene cira woleli min beke ciden yo ode wole ko fajiri woleli ako salatu khairu minan nawmi be odela me ciden ko woleli folo munna parce que ciden ko bayna kullu adhanaini sala ciden ko salli wole be ani salli kurta ni nyogonce salli be ajanaini ciden ye salli kurta aya wole ni hadisa kono ko salli wole donc doni kama ko ni ciden ko woleli folo akambe ni fajiri kene cira woleli min beke o de fajiri woleli folo e iqama salli kurta ye fulanai ciden kambe nindema na ko fajiri woleli folo ni fajiri kene cira woleli min beke o ye folo e iqama salli kurta ye fulanai woleli folo fora ninde kama mogo man ninde fa donc salatu khairu minan nawm abe fo fajiri woleli de la fajiri woleli fana yere ni fajiri kene cira woleli min beke o de fajiri woleli me woleli min beke 3h ube woleli min beke 4h woleli folo cire nyo o woleli ko fo munna inna bilali yujanu billayl
cide nyo o weleli ke ko su weleli de amo ke fajiri weleli ako bilali be weleli ke su konona de la su fela de la o kunye munye li yuaqijanna imakum wa yarju qa'imakum bilali be weleli ke sufe pour mogo munun be sinogo la kaw ko aka suguri du mogo munun be nafila la pour kaw sagi aka ta suguri du bilali be weleli folo min ke sufela la cide nyo wele o salli wele amo fo fajiri weleli la ko be ke sufela de la o kunye de kasuno bagato kunu kan nafila bawo nafila jo bawo sagi kata suguri duma donc o te wele ko fajiri weleli cide nya min wele ko fajiri weleli o yede ni fajiri kene cira wakati sera weleli min beke ciden ko salatu khairu minan nawmi ka fo de la na ko weleli folo ciden kambe ale de folo ye salli wele ye fulana ni de ye mogo mina donc mogo munu 3h nu be salatu bo 4h nu be salatu be u be qatawla doni ke ba ko ye qatawde an ka dirsu serama ewa iriyadu salihina kuno binu seminu ye faram fansa min fala wakati akasitu be anya fo akono allajnatu da'iman li masila yiraluma uko salatu khairu minan nawmi be fo fajiri waleri ni fajiri kene cira waleli fulo inte min be ke sufe wote binu seminu ka fatawa wala yenni mbange ibnu mbaji ka fatawa wala yenni mbange donc munu mba fo 4h waleri la munu mba fo 3h waleri ko salatu khairu minan nawmi qatawdo ate fo o yorola kele afulana uko ibe mogo nyagambi ebe jamana minna ko do be masaila do be ebe jamana mununa na ya sor hadi masatil ikhtilafiyadu jamana fam chama be minka kyoka ikana sosolinati ikana funko nyonyani sosolinati islam na ya sor dina famu be minna harin ninkera masalatil ikhtilafiyai jamana fancama misiru be minka ke oka yika do imbila na ya soro famu be minna janko jamana misiru fancama be minka fajiri weleli ka salatu bola ode ka kene ode sahalendo min ba ke 3h ba ke 4h be qatawde la o ka famu mo ko famu hari na ya soro doni ka ba wore ya fo doni ke ba nyuma ko o ya qataw ye kele afula na be mo nyagambi ni dunan do nana ale delilan bala donen be fambe ka fo salatu khairu minan nawmi be fo fajr waleriza ni dunan do nana ayi e ka salatu khairu minan nawmi aya ame ewa weleli folola na ye fajiri salli jonya bila katawla na ye fajiri salli o wakati parce que ale jate la fajiri kene de cira salatu khairu be fo ni fajiri kene cira e ka salatu goli kera sababu ale ye fajiri salli o wakati ale dunande atemetedero aye ka salatu kamme aye sogoma salli ka fajiri salli jonya ka salli cia ede don jonya bila katawla ede don a ube dunando do suguri wakati sera ale ya ka suguri boko abe dumuni ke doro 3h 4h eye salatu khairu minan nawmi fo ale dunande parce que ale nyana salatu khairu minan nawmi ale pado be do ube fo fajiri welerida 3h eye salatu khairu minan nawmi fo 4h eye salatu khairu minan nawmi fo aya ka dumuni toy ko parce que fajiri kene ci la salatu khairu minan nawmi fo ka sur jaye ma fo wakati la donya bala ka dumuni la ede do ibe ke sababu kam go toro de donc ambe min fo salatu khairu minan nawmi fajiri weleli abe fo de la ni ci don ko weleli furo ci den kambe fajiri weleli de ma fajiri salli korotali e fulanay ah